n'a bɛ kuma f'i ɲɛna a kana to aw ka kɛlɛ n ka kuma f'i ye dɔrɔn i ka kuma n'i kɔrɔmuso ye o kɔni ma se ni ma n buramuso f'i yɛrɛ kosɛbɛ donc ne yɛrɛ fɛnɛ tɛ nin ye fili la ko ne tɛna se ka dɔ fɔ musow bɛ don ka bɔ min kɛ noce kan a tɛ ban wa ni min yɛrɛ jɔlen filɛ noce y'i bila ne kɔnɔ ne m'a ta ne d'a ma i bɛ ɲinɛ denko kɔ i tɛ denko fɔ a ɲɛna Bengali ça va? Ça va. Ko ka yen nɔ? Baasi tɛ yen. Kan jumɛn bɛ yen nɔ? A ma foyi tɛ. Ok, e kun ko k'i mago bɛ nin na. Ne dun bɛ fɛ ka bɔ n peressé len don dɔɔni. E mago b'i la, tu sais, n yɛrɛ bɛ ka maloya k'a fɔ quoi. Ka maloya yɛrɛ? Ayi, a t'o kun bɔ. C'est ne ni Zara ka ko de don quoi. E ni Zara ka ko? Kalo damadɔni filɛ nin n bɛ ka wele, a tɛ ka n ka téléphone ta, n bɛ message caman a t'a jaabi. Bina. Ance. Kori baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Denbayaw don? I yɛrɛ don? Alhamdulillah. A kɛra tile fila ye dɛ? Walahi o kɛra. N tɛmɛtɔ kun don. Awɔ. Ka bɔ misiri la n ko n bɛna bɔ i ye. D'accord. Comme n y'a mɛn k'i yɛlɛma n'i ka yɔrɔ kura la. Tiɲɛ don. Donc n bɛna foli bila i ma. Diyara n ye. N yɛrɛ donna so kɔnɔ sisan madame de ko n ma k'i bɛ n kɔ yan nɔ. Awɔ. Baasi kɔni t'i la? Baasi foyi t'a la alhamdulillah. Denbayaw don? Tɔɔrɔ si t'u la. N t'a dɔn Zara ni Gafu. Bɛɛ b'i fo. Tabarikala. Baasi t'u la alhamdulillah. I yɛrɛ dun? Alhamdulillah. Nba. Walahi an bɛ yan nɔ. C'est bien ça. Ala ka yɛlɛmali kɛ hɛrɛ ye. Ami. Ala ka yɛlɛmali. O bɛɛ minɛ. Nin diyara n yɛrɛ yɛrɛ. Vraiment. Nba. Lala dun? A dalen bɛ so kɔnɔ. A bɛ sunɔgɔ la. Awɔ kɛ ale yɛrɛ de ko ma sisan k'a i bɛ yan nɔ. Awɔ. Ale dalen bɛ so kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. I m'o fɔ n ma. Ala Bengali o min filɛ nin Zara ye kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna. Bengali e ye Zara mɔgɔ foya minɛ de parce que Zara ye ko bɛ nɔgɔya e bolo. A ma nɔgɔn dɛ sinon e kɔrɔmuso ka ko ne min la Zara dun yɔrɔ t'o la n'i bɛ mɔgɔ fɛ Zara ka foyi t'o la mais déjà e y'a yira Zara la k'i kɔrɔmuso de ka di ye Zara dun fana tɛna se ka taa la fili ɲama na. I fɔ ne ka cɛ ma. N ka cɛ jumɛn? Buwa Kalifa de. Buwa Kalifa. Bina ni Buwa Kalifa famana. Parce que a bɛ wagati bɔ a muso kɛ. Awɔ. O sera ni muso ma k'a fɛla fɔ u denmuso ka ko la. Ne ye Buwa Kalifa wele ka n fɛla fɔ a ye. Awɔ. Denmuso ka ko la. N ye kuma caman fɔ a ye. Awɔ. Mais Buwa Kalifa tiɲɛ yɛrɛ la a man bonya. A man bonya fiyewu. A ye denmuso in gɛn. An ka kuma caman kɔfɛ. Denmuso yɛrɛ gɛn bi est-ce que a tɛ ɲini ka kalo 7 kalo 8 ɲɔgɔnna b'o bɔ. Depuis o kɛra n ye n senna sumaya Buwa Kalifa ka ko la. Bari ne hakili la dugu in kɔnɔ anw de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ko la. Awɔ. Bina. Donc i t'a fɛ de o de kama i ye Zara la gosi ou bien kɔrɔmuso de ka di i ni Zara ta ya ni min la n'a b'aw ka ko kɛ aw fila b'aw ka ko kɛ n'anw fana b'an ta la ne ni e kɔrɔmuso de kuma la Zara ka foyi t'o la o ma se e k'a fɔ k'e bɛ Zara buruja walima e bɛ Zara la gosi i kɔrɔmuso ye k'i ɲɛ b'a la ko Zara ka ko bɛ ka nɔgɔn ne bɛ fɛ ka taa ci de la Zara bɛ sanfɛ yen n'a bɛ se ka taa ɲɛnabɔ ne bɛna taga. Ok n y'a mɛn problème t'a la. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ de bɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ni Ala cɛla dɔn. Ayi. N'a fɔra ko tiɲɛni kɛra ne fɛ yen ne jɛɲɔgɔn ma sɔrɔ mun ye ne bilasira. Tiɲɛni ka kɛ e Bina fɛ yen. Awɔ. Ne bɛ se ka ko kɛ ne ma se k'o kɛ. Ne hakili la n ko nafa t'an ka sigidaw la dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la Buwa Kalifa ma bonya. A m'i bonya. O de y'a to n ye n senna sumaya ka ko la dɔɔni. N'a fɔra yɛrɛ. Walayi. O de ye sɛgɛn. Sa yɔrɔ bɛ de tiɲɛ ne bolo.
ala ne yɛrɛ fɛ o cogoya kelen de bɛ mais dun ka denmisɛn ninnu bɔlen bɛ mɔgɔ ladamu na ayi sisan denmisɛnninw a ɲuman de ka dɔgɔ bébé comme tu dis tu as bébé kan bugu tɛ ka ni san o mun bɛ bébé bébé Nos. Nos est-ce que bene fanos. e fom na Nos ne nos. Un demi pula. Eu go dente go. Ne na. Ken go re na. Eu wen go re na. benen ko tinu fe dindine bolo e fom na e mun de mu era mu akil Nos na ne se ka dawla sa. O tsa re ko le feo. Ne re sira ba de ne be bolo. Mi ma yira ka foko chiere do. non mais bébé ti se kana te yoron kini kana ni kana se ka bibina accusation min kana te ka fo de meni bolo bien des trucs comme ça bien ni mo ko non fait Dana mo ko ba do ra fa. Kan be sigi da tle. Ko suru bi bolo. Wa ya fa na chugomna. O de mi yira bolo abe de wolo la bon ha. mais bébé era be dawla chugudi cɛ tiɲɛ fɔ saya denw i bɛ mun sɔrɔ k'a ka ɲi i b'a sɔrɔ 1 2 sinon Bina an bɛɛ ka yɔrɔ ɲagaminen de sa i ye tiɲɛ fɔ bɛɛ kungo y'i labɔ bi o ye tiɲɛ bɛɛ kungo y'i labɔ ne yɛrɛ tɛ n ta bolo nin awɔ ne bɛ ka se ka n yɛrɛ poron dusu kan mais ne muso bɛ n ka limana dilan ne yɛrɛ la denko fɛ ja ni den tɛ muso bolo furuso la kabako ko bɛɛ de ka ka i ye o ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ bɛ se k'i poron i yɛrɛ kan mais i fɛ mɔgɔ b'i labɔ dɛ o ye tiɲɛ awɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛɛ ɲa ka d'a ma amina sigi ma nɔgɔn an ka hakili to ɲɔgɔn na an bɛ san tile min na san sigiya ka gɛlɛn d'accord nin diyara n ye n'ala sɔnna awɔ ne kɔni bɛna sira ɲini d'accord foli kun dɔ k'ale nin diyara n ye kojugu n'i lajɛ ni ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛ tila ka s'i fɛ yen N'Ala an sɔnna. bɛ wagati min kɛ baro la n'ala sɔnna ma baasi ye awɔ awɔ a diyara an kosɛbɛ cɛ tout ce qui se passe entre nous ne bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin bɛɛ ye n y'a yir'i la k'a fɔ n b'i fɛ n ye fɛn bɛɛ yir'i la e bɛ se ka imaginer cogo min mɔgɔ bɛna to yen k'a fɔ ka nkalon tigɛ ye ka ye ko imaginer dɔrɔn k'a f'i ye k'a fɔ den bɛ ne bolo go bɛ ne bolo den bɛ ne bolo e bɛ da o la cogo di il faut arrêter ça je pense que i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ bilen e terimuso minnu bɛ k'a fɔ ko ou bien mɔgɔ minnu b'a f'i ye olu t'i ɲɛ olu y'i jugu de ye olu ka essayer k'an ka kanu de tiɲɛ bébé i y'a faamuya et puis même min f'i ye c'est pas le moment i ye moment min sɔrɔ i waati min sugandi nin kɛli kama c'est pas bon du tout nin waati na ne tun bɛ labɛn wɛrɛ de la nin waati na ne y'a fɔ n ba ɲɛna o tɛna se ne ni mana ba fɛ n ko ni vraiment n ko ni Zara n bɛ fɛ ka solution ɲini ka a ka ko ɲɛnabɔ a ka ko bɛɛ bila sen kan. Merci wala. Ne y'a fɔ n ba ɲɛna ka ban moi je peux comprendre kana sɔn ko sugu ninnu ma sa. Ancle. Ça va? Ça va. Comment tu connais? Comment ça va bien? Bah, c'était. Ça va. Ouais. Zara a gagné mais il voulait te téléphone ta même message mais tu as message a gagné Ya téléphone ça ne me la. Et me laisse le occuper le nom. Ah, ne occupe le nom. Zara, ni join. Hein? Zara. Bébé. Regarde. Ah, mais tu es fan de ça. Non, mais il va tout fournir na pour la crève il sera mo ngadi ba ko fo mais ne na soro ko ma ne rebuye ya famia Zara il tage ngache abi bolo pour le moment il profiter donc no ne bangali cheme du gulu ne jate ne tata mais mu fina bi ga ne tata bébé il ga wakati ke Zara ibna inyala modi no wala mais ni ngana digla ben te fu bébé bengal yire ne ma ni fana joine e ko ni mo model bébé ni joine ni bo an jigi an ne ko na ba na ka shi an jigi ni da bla